Ok. Salam alaikum. Malidon an b'aw fo k'aw barikada a balimakɛ ni aw denkɛ don an b'ala sila sur chercheur m'a ɲini aw fɛ a ka vidéo a ka a partager a ka cœur caman bila a y'a partager a ka cœur caman bila donc toujours an bɛ situation in ɲɛfɔ aw ye évolution minnu bɛ ka kɛ Mali ani Côte d'Ivoire cɛla la an bɛna an da don situation na parce que kunnafoni dɔw bɛ k'a yira k'a fɔ ko soldat n'u minɛla Mali la ni Ivoiriens don dans un premier temps u ka identité ma dɔn a tilala ka ye ko Ivoiriens don source dɔw bɛ k'a yira k'a fɔ k'a bi ko n bɛ segin kuma kan k'a bi ko k'u soldat ko u placera sous mandat de dépôt o kɔrɔ ye u bilalen bɛ k'u don bɛrɛ la k'u garder yan'u ka kiiri cɛ donc an bɛna ka na an da don o la ni filanan an bɛna ka na an da don o la an bɛ ka information ni kunnafoni dɔw fɛnɛ sɔrɔ ka bɔ en provenance de Côte d'Ivoire est-ce que vous voyez ko camion caman bɛ ka jɔ Côte d'Ivoire sira kan o camion caman bɛ ka jɔ Côte d'Ivoire sira kan mɔgɔw bɛ ka ɲininka bi date la n bɛna to ka o fɛnɛ fɔli la y a pas de souci. Voilà, donc on va continuer à partager là. Bien le 13 août, samedi le 13 août, bien au 2022, samedi le 13 août 2022. Donc, quoi. Voilà, bien le 13 août 2022. Donc, voilà qu'un sujet fla femme dans le monde développement, il a fait à partager avec cœur blanc. À partager avec cœur blanc, voilà. Donc ni yɔrɔ la an b'an ka sirifukɛ fo Cheikh Tiami Aidara kabako fura tigi ala y'a sɔn kabako fura la fura min n'a ka ɲi bana baden ma tension diabète furudimi yɛrɛdimi kɔdimi sirifukɛ ka numéro 78 78 03 03 o tɛmɛlen kɔ an b'an ka belebele fo an ka guide Cheikh Lassana Kanɛ belebele bilalen bɛ Segu an ti ɲinɛ a kɔ parce que a ye baara min kɛ IBK ka tagali la ka Mali dɛmɛ hali sisan an bɛ wagati min na an tɛ se ka ɲinɛ Lassana Kanɛ kɔ donc belebele ka foli bɛ yan ka Segu dɔnnibaga n'a karamɔgɔ an bɛ minnu ye dugawu ta la don o don u bɛɛ folen bɛ ka autorité morale fo o tɛmɛnen kɔ Mali karamɔgɔ n'a dɔnnibaga bɛɛ fo ka Sufi Bilal Buye Aidara ninnu Ousmane Sherif Madane Aidara a n'a ɲɔgɔnna caman chrétiens ka ɲɛmɔgɔw u bɛɛ folen bɛ yan o tɛmɛnen kɔ an bɛ segin ka n'an ka le politologue l'infatigable Seku Tunkara bɛɛ bɛ kɛ min na n'a b'a kun Segu i ka foli bɛ yan ni faso jɔ halisa continue jo bala i folen don ka se Siko Damangile Bugu Mabel Jawara ninnu Kid Lajɔ bɛɛ ka foli bɛ yan Duramɛn ni tulo bɛ na i ka foli bɛ yan donc n bɛ ka aw de kɔnɔ pour que ka don développement na san rapidement voilà donc an b'a ɲini aw fɛ a ye partage fanga bonya a y'a teliya a ye cœur bila a ka partage de cɛ a y'a bila groupe baden na pour que u kana se k'an ka vidéo signaler voilà a y'a bila groupe caman na Facebook page caman ani groupe WhatsApp donc malidenw an bɛ don an ka sujet kɔnɔna la san donc an bɛ ka kibaruya dɔw sɔrɔ k'a fɔ a kibaruyaw ko Ivoire soldats u placera sous mandat de dépôt tɛ dɔwɛrɛ ye u bɛ garder est-ce y'a faamu bɛrɛ la n'o ye kaso ye Mali ka kaso ye est-ce y'a faamu yanni kiiri mago ka se u ma o de ye placement sous mandat de dépôt mais an y'a information de mɛn est-ce y'a faamu ko a b'i ko u placera sous mandat de dépôt la intitulé sɛbɛn o sɛbɛncogo la parce que n'i y'a ta k'a lajɛ Mali gouvernement incident in kɛlen gouvernement ye communiqué kɛ a ko k'a ye Côte d'Ivoire wele k'u ɲininka k'a bɛ soldat ninnu dɔn 49 militaires ninnu minnu nan'u yɛrɛ sɔrɔ aéroport la
lourdement armé force spéciale a kelengele esi ya fam a check kelo kele u jora ga boni check me a check kelo kele me check me ga barake donc olu kanu yere soro Mali aéroport là alors que Mali aéroport ti mana aéroport yi Mali aéroport civil ni militaire ou bere ta tugule me yona aéroport civil ni aéroport militaire Mali kona bet tugule me yona aéroport ya ni parce que il se kana minandi ama aéroport de là donc umlele ivoire autorité ko kutu do ministre fena iningara ministre ko kale tu ka rotation kalama ko wa ko alna le ba kalama ko ninta kechoye ko éléments nationaux mo nu nana demel mi cadre kono o demete doro c'est comme sarasi tidon ou binu ka sarasu ou deme baramsenu na akanga ke cuisinier fini ngo kola menuisier mécanicien akanga ke orude mais amanga ke force spéciale en même temps ko alnu nana mo ka kele famu ay ni Europe partage alnu nana umanga daga Mali aéroport de là ou kanga ta automatiquement tomaku ivoire contingent me yoromna ou kanga ta ivoire contingent kata au rejoint donc il va kafo o make ayira kafo ku jigina base aéroport Senou Bamako Mali Nimaoro Assimi Doum to ga voyager Chogal be voyager les 5 colonels anga fin bebe tama aéroport de fait ku jigina me ku daga roke information lo na tuni ko société SAS et nabe foma société sahélienne aviation service ko fana ko ku bugu lakana depuis quand Mali aéroport kono ko soldat waro ka bo jamana warela kana kubna esia famu modo kubna le jekulu do lakana ubna le compagnie aérienne do lakana olu modu ka lakana confier Mali autorité yerama alors que force spéciale be Mali la bafsibe atoko assez force be rewuju be nunu be force spéciale we mu ka sécurité confier nunu na re tara a confier ivoire ou ka ne contingent il iba yi ka fo nyagami badembe donc on la autorité malienne ngo ko ni ko majia on se kan ko blata ivoire chef la ko ka tout do Mali ko ore la ko mo gonu ko mercenaire do e ma Mali mercenaire mo utiliser parce que ni ivoire ko alete mo gonu dondron au corps de mercenaires ou do des soldats entraînés avec des armes lourdes olu kana jamana kono jagwa o considéré comme mercenaire de mais ko faire ivoire ya don le fait que allez banga ou reconnaître dans un premier temps Mali mercenaire statut droit ou ka ni mercenaire statut d'undara nununga o korayi sariu uni terroriste bebe bla menangelena boyate daw ka poite du ka o korayi c'est au sebe Mali fon kadi Mali se ko kula ivoire ko no ko luka soldat do e Mali ko aw ka soldat do muna ama ko ngafo ko luka soldat ko ndo ko una bara mina ko ministre be akalama o ma détail dire ko ministre ba kalama ay ministre yininga ministre yi cheka bo koro donc Mali ko ni comme metan ivora ko ata kalama klala ka ba kalama ministre ko no ko luta kalama ko wa pal na be ka ke chugo tene on sait du même Mali autorité ko olu yu blakiri ka boloka Mali autorité ko ku yu blakiri ka boloka donc à partir du moment où Mali autorité ko ku bla la kiri ka boloka iba e ka fo Assimi se ka intervenir tugune o lawo ni ko bla la kiri ka boloka Assimi se ka intervenir et premier ministre se ka intervenir mo shi se ka intervenir o lawo ba ira de fo kiri de ka tike ni kiri tigera de ça le président dispose du droit de grâce ni kiri tigera yafa ka yafa est-ce qu'il y a fam ko jugu min keri la yangati min binika yen sharia soso minge ka yafa mo ma pour ka tiki kana kasoge Mali kono sebe mo kele mi o est présent mais présent c'est ko o fanga utiliser faut kiri ka kla ka barala ni à partir du moment où a fera dossier bla la kiri ka boloka faut processus judiciaire o ka se à terme o ka sa dana segel ka ke mo nu nana mo sugu dum do mo qualité dum o ye Mali charia so wa o ma so wa alors que nominally Mali kiri tigila mo iba we gouvernement nominally qualité baden fo ko se ka taka yeshi mo nu ma donc kiri de bo o jatemne o nominal nu absega ke wa o bi absega ke donc kiri dunga niya takale kiri be fonctionner chogomina ani politique be fonctionner chogomina ani aramado be fa aka ke chogomina o tikile jibe me segel la o aramado iba soro luga teli donc kiri
ale ni adamadenw ka faamuya u tɛ sira kelen na u tɛ sira kelen na donc o de senfɛ i b'a ye k'a fɔ possibilité filanan min bɛ soit CNT mɔgɔw olu ka loi d'amnistie a b'an ka constitution kɔnɔ u ka loi d'amnistie ta ka loi ta ko yafa kɛra Ivoire soldat ninnu ma donc ni loi taara k'a fɔ ko yafa kɛra Ivoire soldat ninnu ma o la kiiri ti kɛ o possibilité fila de bɛ yen mais pour le moment mɔgɔ si m'a mɛn k'a fɔ ko CNT k'olu ye loi ta allant dans ce sens ko yafa ka kɛ ninnu ma o kana kiiri donc sisan fɛn jumɛn de bɛ se ka kɛ o de ye fo kiiri ka tigɛ sisan ni kiiri tigɛra de Assimi bɛ se ka intervenir toujours dans le cadre d'un règlement à l'amiable parce que ni Assimi girinna k'u minɛ kiiri la tan ka sɔrɔ kiiri ma tigɛ a b'i ko Assimi ye séparation des pouvoirs violé a b'i kɛ est ce qu'il y'a faamu Assimi ye sen don kiiri tigilamɔgɔw ka domaine na a man k'o kɛ fangaw dun u dancɛ bɔra a fɔra cogo cogo hali ni coup d'état kɛra jamana la hali n'o ka sɔrɔ est ce qu'il y'a faamu sariya t'a jamana la mais droit principes généraux dɔw bɛ yen olu kan ka respecter o principes généraux la est ce qu'il y'a faamu la séparation des pouvoirs o ye principes généraux dɔ ye a principe a bɛ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ la coup d'état kɛra hali bi le lendemain i bɛ taa sɔrɔ o jamana la a kɛra diɲɛ jamana o jamana ye pouvoir exécutif bɛ yen dɔ bɛ minnu bɛ mara kɛ pouvoir judiciaire bɛ yen dɔ bɛ minnu bɛ kiiri tigɛ pouvoir législatif bɛ yen dɔ bɛ minnu bɛ sariya ta donc ni fanga saba bɛ séparer donc ni soldat ninnu jugera n'u jugera sisan u ɲangira u ma ɲangi o cas n'u ɲangira Assimi bɛ grâce ta o gracier Ivoiriens bonya kama Alassane bonya kama peine min dar'u kan yangada min dar'u kan anw yafara anw jɛra est ce qu'il y'a faamu donc i b'a ye o la Ivoire soldat bɛ sigi mais o bɛɛ bɛ kɛ négociation cadre kɔnɔ parce que Togo président de y'a demandé ko olu bɛ kɛ médiateur ye nin ko in na k'u bɛ kɛ facilitateur ye k'u bɛ kow nɔgɔya nin ko in na donc Togo bɛ ka va-et-vient kɛ Alassane ale ni Assimi cɛ pour que solution bɛ se ka sɔrɔ mais an bɛ segin ka min fɔ n'i y'a ye ko in gɛlɛyara ka se nin niveau ma i b'a kalama Alassane Dramane Ouattara de nɔ don parce que Alassane de d'abord a ko k'a t'u kalama filanan na a ko k'a b'u kalama en même temps k'u nana sariya kɔnɔ alors que u mana sariya kɔnɔ Alassane tilala ko Mali k'i teliya de a bɛ ka kumakan gɛlɛn actuellement Mali dun bɛ posture min na bi maliden tɛ sɔn bagabaga ma maliden tɛ siran bi maliden ja de ka gɛlɛn o ye jagɛlɛya dan ye parce que an dalen b'an ka autorités la parce que an ka autorités bɛ ka baara min kɛ o baara bɛ ka taa an ni dungɔ sira fɛ maliden tɛ sɔn bagabaga ma Mali population tɛ sɔn bagabaga ma Mali population tɛ sɔn jɔnmaya ma an bɛ wagati min na Alassane e tun bɛ Assimi deli soldat ninnu tun bɛ se ka bila le même jour Alassane kun k'a fɔ ne ka mɔgɔw don u nacogo ma yan a kɛra erreur ye fili b'a la Assimi mi deli ala kama soldat ninnu bila i b'a ye soldat ninnu bɛ bila mais à partir du moment où Alassane girinna ka menace kɛ maintenant c'est l'image du Mali qui est en jeu ni Assimi girinna ka sɔrɔ kiiri ma kɛ ka girin ka ninnu bila mɔgɔw bɛ taa mun fɔ a bɛ taa fɔ ko Assimi siranna un président un chef ne doit pas donner l'impression ne doit pas montrer l'image de quelqu'un qui a peur de quelqu'un qui est affaibli ah jateminɛ n bɛ ka analyse min kɛ a tɛ se ka wuli quoi n bɛ ka analyse min kɛ c'est très clair et net donc i b'a ye k'a fɔ Alassane ye posture gɛlɛya a kɛlen ka don fɔ a kɛlen k'a fɔ ko ka soldat ninnu bila sisan ko temps kana tɛmɛ ko ka soldat bila stade na ko temps kana tɛmɛ o de kɛra sababu ye ko in tɔ yɛrɛ compliquera ko in tɔ gɛlɛyara mais an bɛ ka scène minnu ye c'est des scènes c'est pas bon an bɛ k'a ye Faransi bɛ ka don Ivoire population jeune dɔw la a bɛɛ tɛ a mɔgɔ damadɔni a caman na a dɔw m'a faamu u bɛ ka don olu la olu ka wuli est ce qu'il y'a faamu maliyɛn minnu bɛ Côte d'Ivoire u ka bila olu la an y'a mɛn k'a fɔ maliyɛn dɔw bɛ k'an wele ko jula dɔw ka da bɛ ka kari en même temps ko Mali camion baden de bloquelen bɛ Côte d'Ivoire frontière la chauffeur dɔw bɔra ka ne wele k'an ka camion baden bloquelen bɛ Mali ni Côte d'Ivoire frontière la k'an k'a lase an ka autorités ma donc an ka autorités ka wuli ka nin ko sɛgɛsɛgɛ k'u bɛ k'an ka camion bloqué Mali camion bɛ ka bloqué autorité ka wuli u k'a sɛgɛsɛgɛ ni tiɲɛ don u k'a lajɛ u ka mesure ta dans un premier temps ni tiɲɛ don c'est vérifié État yɛrɛ ka communiqué kɛ an ka camion u kan'u kunda Côte d'Ivoire kan fɔlɔ dans un premier temps an ka camion minnu bɛ n'olu fana bloquélen bɛ n'u kan ka don n'an ka stock n'an ka minɛnw ye Abdoulaye Diop ka wuli ka fɛɛrɛ kɛ Ivoire k'an ka o minɛnw bila an ka o camion bila u ka don ka na Mali kɔnɔ nin ko bɛ gérer
dans un règlement à l'amiable. Mais pression n'est pas capable de se faire. Ivoire fête de l'indépendance qui a été Alassane est mon effort. On va faire de l'indépendance là. Toujours avec à continuer qu'à faire que les soldats sont injustement arrêtés au Mali. Abala ko sont injustement. C'est-à-dire qu'on mène la Mali là, qu'à sera kuntala, à ma caisse charia qu'on a là, avec à continuer à le savoir. Comment mi n'a pas que ça va être comme moi du souffrant, comme moi du soudan. Alassane fait qu'à au comment faut, on devrait qu'à faire là. Sinon, Ivoire population est là comme Mali demain. Ivoire activiste ou Mali demain. Ivoire population est Mali fait. Mais on va faire dans les cas, la population partie dans les manipuler, on va pressionner Alassane ga. Et c'est à fond. Que Malien fait qu'à intérêt on va commencer à nous menacer. En même temps, quand Malien baga concert fait qu'à ou annuler à Mami, à Mabo, à date politique là. Mali artiste nous nous date politique là. Beniga domaine ne do. Mali artiste comme min da do politique ko la wa artiste bebe ga demander ko Assimi aleli Alassane nga yogo famu ni ko ina ni ko nga ba parce que Mali ni Côte d'Ivoire ga kele balma ma flaw si ma flaw nafa du même luga mangana nafa du même luga fo yogo wala sinon wallahi mesga kan ka daw klo kan Mali sranente bi Mali sranente sini comment situation fo ga ko juga Mali perelen do bi fin sugu beka am perelen me fin sugu beka Francis o de don o de la avec un faire sugu beke na ma terroriste shuka blana iba habito Niger ka Mali attaquer ou bien attaquer avec Ivoirien shu ka olu ni Mali bla yona donc ni Ivoire ni Mali bla la yona akana Amérique wala san mena kele kele vous allez voir les soldats français est-ce que vous voyez attaquer le Mali ou bien fo ko olu bena Côte d'Ivoire demain ou bien iba e ka fo avec quand on Ivoirien on met kele la mais il va sur français ou de ka barake olu de ka kele à la place des Ivoiriens on de kana Tessit obi be ka tirer depuis le Niger depuis la frontière nigérienne obega obi munun tirer anga finintuko kan a obi nunu terroristes tisse ka ni soro ou tisse ko toni distance la ka Mali frapper ou tisse ka kia quoi on do be ka siga d'après des rumeurs do ba la ko France ka canon do be a canon a se ka tirer jusqu'à 45 km do be ka siga ko esko canon o de ma tirer ke anga kanga donc il va y kafo kabriye Mali entouré les bi jamana la a jamana munu na nyemoko te fe bi ka Assimi Goïta ya nyemoko te fe bi Mali fanga a marché a nyemoko be fere fanga nga tien parce que ni fanga ma to ka tien olu ka population me ka nyebo Mali fe chomna ni alama jange population be wulu kama ka fanga renverser est-ce qu'il y a famu ni alama jange coup d'état ba a fanga lum beso o be ka sira orien parce que o baro na nyana Mali bulu iba kalama fier min gara sababu kana ni Mali tay a fier kele me wuli ni jamana nunu bela or la be faka Mali déstabiliser par tous les moyens on veut faka Mali déstabiliser par tous les moyens donc nous n'avons aucune stratégie aucune vision ni ne mais autorité aucune solution rapidement on veut une nouvelle munu fort quand un camion doit bloquer les mers ou qu'un camion ou qu'un wuli ka enquête ke ni tient donc solution ni ou la camion a débloquer parce que ou ka ngana ni stock ou en même temps ou ka faire que un camion wala kana tafolo y a une situation mais éclaircie y a une situation mais pas y a un tanam plat dans une situation na en ka ngani situation gérer ka ta sira mi fait mais c'est qui kilenga ka fo balidonye Mali tisran jamana chien Mali tisran jamana chien Mali bi malo jamana ma Mali be jamana boyan jatigia signon boyan avec Mali konnala mais ni ko kibe Mali bagabaga kibe pression ya Mali ga ibe Mali dafalen so yere ibe Mali dafa peuple malien ni peuple nous ka fierté mona nous ka fierté foi tisse ka bo ula même senga min fo malien ye Ivoire jeune damado bora ka minke kata mariam baga concert annulé ko fo sara suka bla anga ke ala kama ngana seguta ngonga anga ta Ivoire intérêt menacé anga ta Ivoire est-ce qu'il y a famu anga ta fo ko ni Ivoire ndo bena concert la kamo ka concert baliko ka concert boycotté anga ke ala kama ngano ke ou be ka piège min da anga na piège on anga piège invité ban ou be fait est-ce qu'il y a famu population yera dama ka wuli ngongo Mali colonie bare be Côte d'Ivoire imaginez aka fo colonie Ivoire population karla yona
bon ni alama na n'a ka sababu ye i b'a ye k'a fɔ o tombe bɛ bien ya malien minnu fana mana dimi olu fana bɛ sɔn ko k'u essayer a faamu ivoirien fana bɛ yan olu fana bɛ sɔn k'a fɔ ko olu u t'u ka intérêt menacer n'o tora ka kɛ o kɛlɛ de ka jugu o kɛlɛ man ɲi o ye balima kɛlɛ o ye sinji kɛlɛ wa o kɛlɛ tɛ kɛ an sigilen ɲɛna ni ala ni kira sɔnna o tɛ kɛ donc ni Ivoire n'u ka jeunesse parti dɔ bɛ n'a instrumentalisé len don n'olu ma min dɔn anw ka o dɔn an kana an ta o fɛ i b'a dɔn ci wɛrɛ bɛ anw na dɛ mais min fɔ a ye ci wɛrɛ bɛ anw na anw bɛ terroristes kɛlɛli de la France bɛ fɛ k'an obliger an ka front baden dayɛlɛ ani Ivoire mana kɛlɛ an bɛ ka terroristes kɛlɛ ani Niger mana kɛlɛ an bɛ ka terroristes kɛlɛ nin ye front joli ye front saba France bɛ fɛ k'an pousser a y'a kɛ to France bɛ fɛ k'an pousser an ka front saba de dayɛlɛ ɲɔgɔn fɛ donc n'o kɛra terroristes bɛ digi kan na u bɛ marifa di terroristes ma ka don u bɛ marifa di terroristes ma u b'a fɔ ko terroristes kan ka taa kɛ a y'a kɛ to donc o bɛ fɛ an ka o bio piège min kɔnɔ dɛ malidenw bɛ min ɲini aw fɛ ala kama an kana bio kɔnɔ mɔgɔ si kana kala kari ivoirien na mɔgɔ kana ivoirien dɔgɔya an ka vidéo fɛnɛ la an ka activistes m'a ɲini aw fɛ ala kama an kana kuma foyi fɔ kuma min bɛ fitinɛ in tɔ juguya ani ivoiriens cɛla la parce que ivoiriens bɛ an fɛ ne y'o dɔn u ba ivoirien baden bɛ i b'a simi photo kana est ce que i y'a faamu i b'a ye u bɛ ka Mali commenter Mali ka armement i b'a ye u bɛ ka Mali ka armement commenter cɛ mun b'o kɛ u b'a yira ivoiriens kɛra maliens fɛ dɔnka ninnu bɔra Côte d'Ivoire kana Mali la Cheikh Oumar Keita diɲɛ don o don a bɛ ka Mali dɛmɛ cɛ donc an kana bi u ka piège kɔnɔ quoi ivoirien min bɛ Mali fɛ bi o de ka ca ni min tɛ Mali fɛ donc minorité ni bɛ ka baara min kɛ dɛ an kana o lajɛ quoi parce que u bɛ fɛ k'an dusu bɔ n'an bilala minorité in na diyagoya i bɛ taa n'i bilala minorité in na mɔgɔ fitinin minnu bɛ ka nin baara kɛ i mana bila o la ni ala ma jan kɛ a bɛ kɛ confusion ye o bɛ yɛlɛma ka na kɛ est ce que i y'a faamu majorité yɛrɛ i b'a ye bɛɛ bɛ n'i ka mɔgɔw dɛmɛ bɛɛ bɛ n'i ka mɔgɔw dɛmɛ bɛɛ bɛ n'i ka mɔgɔw soutenir ni ala ma jan kɛ o de bɛ sɔn ka wolo guerre la o guerre o man ɲi mɔgɔ si ma mais n bɛ segin kelen kan Mali tɛ siran jamana ye guerre la bilahi an tɛ siran mɔgɔ ye guerre la an tɛ siran mɔgɔ ye guerre la bi minɛn min bɛ an bolo a b'an permettre ka Mali lakana minɛn min b'an bolo a b'an permettre jugu tɛ dɔyɔrɔ sɔrɔ an na sira si fɛ donc bɛɛ k'i hakili sigi bɛɛ k'i jigi sigi autorités bɛ baara la solution bɛna sɔrɔ ani Côte d'Ivoire cɛ mais an kana bi u ka piège kɔnɔ o bɛ fɛ k'an pousser ka an bila guerre la ni guerre kɛra terroristes ka fɛrɛ an ma kɔnɔna la terroristes ka fɛrɛ maliens ma kɔnɔna la parce que i kɛra cogo cogo ka front baden dayɛlɛ ɲɔgɔn fɛ i b'a ye a ma nɔgɔn ni jamana in de kɔnɔna la an bɛ période min na embargo binna Mali kan Mali bɛ ka armement san Mali bɛ k'a ka kɛlɛ financer Mali y'a ka armée labɛn Mali y'a ka dugukolo récupérer labɛn wa Mali bɛ ka dɔ fara est ce que i y'a faamu a ka armement kan o bɛɛ kɛra embargo kɔnɔna la est ce que i y'a faamu donc les Maliens ont pu tenir donc i b'a ye k'a fɔ wa les Maliens parviennent à lutter efficacement contre les terroristes alors que Ivoire Niger Burkina Barkhane bɛ nin yɔrɔ ninnu bɛɛ la mais u tɛ ka se ka terroristes kɛlɛ à 100% donc Mali bɛna kɛ référence de ye tubabuw b'a fɔ ko n'an ma Mali jolo kari est ce que i y'a faamu sous région bɛɛ bɛna boli ka tugu Mali kɔ o sirannen b'o min yɛrɛ ni ala ni kira sɔnna a tɛ taa k'u da donc nin kunnafoni damadɔ de b'an bolo k'a da u tulo k'a balimakɛ n'aw denkɛ Amara Sila je le cherche salamu aleykum